balma rafikom la jabagaw ana lamebagaw an ka foli baw ni wagati na mana kɛ fonfa rafikom tina ati sɛngɛ a lamebagaw ana a filɛbagaw fɛ sanga ani wagati an bɛ bɔ ni misaliyaw de fan bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kanko kan n'o ye an ka bamanankanko ye an bɛ rafikom mɔgɔw fo kosɛbɛ u ka ni laɲini na rafikom mɔgɔw ye ni émission in ta ka di bamanankan fɔlɔw ma cogo min an bɛ se k'an ka hakilinaw di cogo min an bɛ se k'an ka misaliyaw di cogo min an bɛ se k'a ɲɛfɔ jama ye an bɛ se ka segin ka na bamanankan na cogo min na an bɛ se k'an ka kan ba jɔlen an ka kan jamana yɛrɛ kan fɔlen an bɛ se ka kɛ bamanankan ye cogo min na ka kan tɔw tugu a la mali kan tɔw ani an bɛ kan wɛrɛ minnu fɔ n'o ye nanzarakanw ye rafikom ka laɲini ye o de ye ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ye ka na ni misaliyaw ye sanga ani wagati ka di aw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ an ka transition mɔgɔw fo kosɛbɛ mɔgɔ minnu b'an kunna an bɛ ala deli ala ka transition ye ala k'a ɲuman kɛ yɛrɛ la k'a ɲuman ban yɛrɛ la ka d'a kan an delila k'o fɔ aw ye ka tɛmɛ ni mankan wulila jamana kɔnɔ ko n bɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ in fɛ n tɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ in fɛ o b'a sɔrɔ a ma sigi maintenant une fois k'a sigira kaban o ye jamana min sigira an kunna o ye a kanuni a dɛmɛni o y'o kɛlen wajibi ye bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu de don minnu bɛ transition in na nin wagati in na Asimi Sogɛl u n'u ka mɔgɔw ala ka a ɲuman ban u bolo hɛrɛ ni baden na jamana in sago bɛ sɔrɔ cogo min na ala ka na ni a dɔ ye n'o bɔra yen nɔ an bɛ misaliya caman di aw ma an ka bamanankan ko kan an bɛ retard la bamanankan in tabaliya la kun min na ani an bɛ se ka segin ka na bamanankan in ma cogo min na an bɛ o misaliya caman di aw ma n'i y'a ta k'a lajɛ depuis 92 wagatiw ni Alpha Umaru Konare sigira Mali président la ale de y'a proclamer k'a ɲɛfɔ ko an bɛ se an ka jamana kan fɔlen n'o ye an bɛna kan min officialiser an ka jamana kɔnɔ k'o kɛ tubabukan ye bon anw caman filɛ anw ye ko dɔ k'an to a kɔnɔna na denmisɛnnin caman fana bangera k'u to o hokumu kɔnɔna na bon an diyagoyalen don n'an taara kalanyɔrɔw la an ka o kan in de ta k'o kɛ an ka kan ye kan min an b'a fɔ an diyagoyalen don n'an taara kalanyɔrɔ la an k'o kan in de kalan ka an kalan o la fɔlɔ ka sɔrɔ ka an ka kalan yɛrɛ kɛ n'i taara jamana kɔnɔ n'i taara kalanyɔrɔ la i bɛ min kɛ fɔlɔ o ye ka tubabukan in de kalan ye n'i ye tubabukan kalan i bɛ sɔrɔ ka na sisan k'i bɛ kalan yɛrɛ kɛ o kama n'i y'a ta k'a lajɛ tubabudenni san 5 bɛ min dɔn kalanko la anw ka denmisɛnnin san 5 t'a dɔn parce que an bɛ k'a fɔ olu ka kan de la o tubabukan in de la olu dun tɛ kan kalan bilen olu bɛ kan in mɛn ka ban automatiquement olu bɛ kalan de kɛ anw bɛ kan de kalan fɔlɔ o retard ba bɛ anw kan n'i y'o ta ka bɔ yen nɔ fɛnɛ o don an ka télé la colonel Abdoulaye Mayiga a nana lettre dɔ kalan gouvernement ka lettre dɔ kalan ORTM na n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ i n'a fɔ an ka message min filɛ nin ye a ti ka passer a passer cogo la an t'a dɔn kun min na transition in bannen don ka bamanankanko in ta ka don ba la an y'o fɔ yan fɛnɛ ka tɛmɛ ni ko dɔw bɛ yen nɔ ko caman bɛ yen a bɛ ɲɛ transition de kɔnɔna na transition mana tɛmɛ ko caman bɛ yen o ti ɲɛ nin transition in bɛ ka fɛn caman bali ni a sɔrɔ régime normal dɔ de tun bɛ yen a tɛ se ka kɛ régime normal ye jumɛn ye jama votera mɔgɔ min ye k'a sigi président la o tɛ se ka ko dɔw kɛ mais transition bɛ se k'o kɛ an ka nin transition in bɛ k'o ɲɔgɔnna caman kɛ an da tɛna don bɛɛ la k'a fɔ nin transition in bɛ se ka tila ka bamanankan fɛnɛ ta ka don ba la Abdoulaye Mayiga nana lettre kalan télé la o don 20h journal la a y'a bɛɛ kalan k'a ban tubabukan na tubabukan kolo gɛlɛnbaw ye hali mɔgɔ min ma taa école la n'i bɛ tubabukan mɛn i tɛ nin mɛn mɔgɔ min yɛrɛ bɛ n'i taara école la n'i ma janya kosɛbɛ i t'a ka tubabukan ninnu mɛn an bɛ min fɔ an ka transition mɔgɔw ye n'u ye u ka lettre cikan gɛlɛn min di jamana kɔnɔdenw ma tubabukan na o jɔyɔrɔnin kelen na o tigilamɔgɔ kelen ka tila ka segin a ka bamanankan na k'a ɲɛfɔ bamanankan na bɛɛ ka se k'a faamu wagati kelen kɔnɔ tumana kelen na n'o kɛra transition mɔgɔw u bɛ n'a ye u ka fɛ min bɛ maliyɛnw dusukun na dɔ bɛ fara a kan ka d'a kan u bɛ ka kuma wagati min na maliyɛn kan bi maliyɛnden bɛɛ bɛ kan min mɛn an bɛ o laɲini k'u fɛ an b'u deli yɛrɛ de u ka o don ba la a bɛ diya n ye kosɛbɛ n'i y'o ta ka bɔ yen nɔ transition mɔgɔw an bɛ min fɔ aw ye aw ka erreur dɔ bɛ na kɛ transition in kɔnɔ min ye ni aw ye transition in kɛ k'a ban a ma kan in Mali kan officialiser bamanankan na n'aw taara aw bɛ n'a ye aw ye erreur min kɛ aw ka transition na a dɔ ye bamanankan tabaliya ye ka don ba la an bɛ a signaler aw ye depuis sisan ka bila donc a y'aw jija fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ laɲini o laɲini bɛ se ka kɛ cogo min na an bɛ se k'an ka bamanankan in ta ka don ba la a ye o fɛɛrɛ tigɛ a k'an ka bamanankan in don ba la n'o kɛra a bɛ n'a ye ko a ye maliyɛndenw bɔ fili kɔnɔ wa aw yɛrɛ ye
fili sira bila ka don ɲumanya sira kɔnɔ n'o ye ɲɛtaa sira ye. Anw ni ekɔli lycée promoteur dɔ de la ka baro sigi kɛ a kɛra salon na sini Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ. Promoteur ninnu yɛrɛ dɔw ko ani a maître olu ko ko non ko malien den ka kalan ka se 9e année na ka defu kɛ ka taa lycée la ko retard de don. Ko malien den man ka taga lycée la. Promoteur yɛrɛ da de y'a fɔ n'u ye n lamɛn u bɛna dɔn k'olu de don n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ kɛ ko ka d'a kan malien ka faamuya ma se lycée tagali la ko soit an ka taa professionnel la k'o de ka fisa sinon ko n'an taara lycée sira fɛ e bɛna lycée kɛ 10e 11e ka na terminal kɛ ka taga université la e bɛ taa université la i bɛ san 3 kɛ n'i ye san 3 kɛ i bɛna jumɛn sɔrɔ ko licence o bɛɛ b'a sɔrɔ fɔlɔ i ma baara kalan daminɛ o b'a sɔrɔ e bɛ ka nin fɛn in bɛ dilan cogo di nin fɛn in kɛra cogo di nin fɛn in kɛra cogo di o de bɛ ɲɛ f'i ye o san 3 kɔnɔna na université in san 3 kɔnɔ o bɛɛ kɔfɛ sisan e bɛna na k'i bɛna baara kalan daminɛ san 17 kalan kɔfɛ e bɛ sɔrɔ ka na k'i bɛna baara kalan e bɛ mun baara kalan bilen donc olu ye fili sugu dɔ de ye an k'olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an ka laɲini ye o de ye n'i taara professionnel sira fɛ depuis i bɛ defu sɔrɔ i bɛ taga i bɛ baara min fɛ walima i bɛna baara min kalan i bɛ taa o kalan de daminɛ professionnel la directement an b'o de ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ jamana kɔnɔden kelen o ye mɔgɔ kelen ye mais ni an bɛɛ jɛra kan hakilinaw fara fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ hakilina caman ye a ka ca Ala fɛ jamana bɛ jɔ ni o hakilinaw ye an bɛ min ɲini an ka transition mɔgɔw fɛ u ka jamana kɔnɔdenw lamɛn u ka an lamɛn bamanankan ko in u k'a don ba la an ka foli belebeleba an b'a ta ka ɲɛsin mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ an ka video ninnu partager